Transition fondamentalement démocratique, transition, c'est une rupture avec les pratiques, c'est l'échec de la politique. C'est ça qu'on appelle la transition. Les transitions font quelque part, il y a une gestion politique des manières. On a une transition bien fambée. Donc, ni jamana dun dalila ki bla sraminka. Tanoi. Et nana mogo soro jugo do la san binani. Itse ko fale. Politicien amba doni femi o ka balo mogo la. Amé politique doni muye ka bara soro noya la. Amé politique doni muye ka marché soro noya la. Amé politique doni muye o de ki ka nafa nyini jamana ka sa ya srata la. Amé politique doni o de malla. Anna soro politique koroto wi. Amé politique doni ndi. Amé politique doni muye o yere tanyini ni. Mogote Mogoshila. Odia ke Ejiga appelle Amadjani Amabema. Amadjani Mouna, Barsabla Eji chargé de juste pour l'organisation. C'est un organe indépendant de l'organisation et la gestion des élections. En aucun cas, tu déchanta. Eji te étaillé. Eji te étaillé. Eji est parti politique ou Weledi. O kumana jamana ye moyen bɛɛ di yan ko ka élection labɛn o kumana parti politique bɛɛ ka na ale ni maa minnu yɛrɛ fɛnɛ tɛ parti politique n'o ye mouvement association olu ta ye bi ye a ye na moyen bɛɛ dira ma an ka élection kɛ a na élection date ye nin don ye o ma fɔ o. O ko k'olu kun fɛ o sigilen. Maro ni y'a faamuya. Élection date de kun na. O y'olu ka ko de ye parce que olu mago tɛ maliyɛnw ka sécurité la. Il y a des leaders politiques là nous ma dɔn maliyɛnw ka sécurité ye fɛn min ye. Sinon, suspension min kɛra yana ka sigi fɛn kunna suspension yɛrɛ bilan kɛra jumɛn ye 3 mois 4 mois suspension min kɛra gouvernement ye mun de kɛ est-ce que suspension ye nafa yɛrɛ ou nafa ma y'a la nafa yɛrɛ la ça nous a permis de neutraliser Abou Ouzey Fama Sawa au moins sa suspension kɔnɔ wa Wal Nasri an ma le faga wa ça c'est des grands terroristes au temps qu'on a là la bande sahélo-sahélienne la frontière entre Mali et Mauritanie on m'a libéré. Drapeau ma sigi kɔrɔ ka kunna wa ma fuma les gogi nous bɛ ma kɔnkiya drapeau kun tulen bɛ yɔrɔ mun na à peu près 500 km Mauritanie avancera min kɔnɔ anw na o b'an récupérer wa suspension kɔnɔna la élection minnu bɛ yen non opérationnel olu ma rétabli wa les cercles qui ont été créés là olu préfet ma sigi wa les sous-préfets les arrondissements kura minnu créera olu sous-préfet ma sigi wa découpage administratif kura min kɛra olu chef de l'exécutif ma sigi wa n'i y'a mɛn i bɛ taa élection na il faut k'a sɔrɔ région bɛɛ cercle bɛɛ chaque cercle est une circonscription électorale cercle est une circonscription électorale de o n'i y'a mɛn i bɛ taa cercle la élection na il faut k'a sɔrɔ au moins préfet de sigira donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ suspension c'est nécessaire ni jamana k'i ma o kumana n bɛ baara sonsori n bɛna baara dɔ kɛ alors que c'est encore un événement politico-militaire a bɛ politique ko fɔ nka a bɛ sɔrɔsiya baara fana ko fɔ parce que a waati état bɛ ka politique extension kɛ ka taa l'état a déboursé 112 milliards pour la représentativité de ses services état ka service ka taa fan bɛɛ fɛ i mago bɛ fɛn fɛn na o bɛɛ ka sɔrɔ et retour fana b'a la ka kɛ. Ni bolo on peut féliciter le gouvernement ni Eji a wele a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka taa aw fɛla fɔ ne y'a fɔ aw ye n ko ninnu ka laɲini tɛ élection ye hali ni ye élection date fɛnɛ fixe u bɛ fɛn wɛrɛ fɔ u tɛ élection ko la u tɛ élection ko la ne k'i ma u tɛ élection ko la fɛn mun don u mɛna sigilen kɛrɛfɛ parce que aw bɛ politique kɛ min ye minnu b'u la olu ye wari dun minnu bɛ yan vous supposez que olu ma wari dun non. U tɛ ka bouger u tɛ ka foyi kɛ ni jamana tɛ ça fait que u ye jamana dilan ka jamana siri état de la ça fait foyi tɛ jamanadenw tɛ se ka foyi kɛ ni état tɛ politiciens y'an dege min na hali ni ko mɔgɔ min ma na an ka taa dingɛ kɔnɔ an ka taa jinɔgɔ sama ko k'i bɛ joli diya ou bien u ye joli d'i ma n'an bilala fɛn fɛn na an b'an tɛgɛ jan ONG fɔrɔla an ma centre nord la ten de u bɛ taa ka taa mɔgɔw former formation bɛ kɛ mɔgɔw kun mɔgɔw yɛrɛ hakili t'o la per diem min bɛ di 40 000 francs 50 000 francs mɔgɔw ɲɛ b'o de la donc san bɛɛ la wari bɛ don formation na mais nafa t'a ye formation na parce que mɔgɔ tɛ taa formation de kama mɔgɔ bɛ taa wari de kama non ni politiciens y'an wele k'an bila fɛn fɛn na u bɛ hɔn min ka an ye an ɲinna jamana yɛrɛ kanu kɔ jamana tintan na bi bi in na
Bina, ni politicien nous mogoté jamanadenw ka sécurité la. Sinon bara munu kera c'était commencer par féliciter le gouvernement d'abord. O ye folo ye, ne bolo ni EG nous wele kene kan, nous ka bara fana kan ke mouye. C'est de féliciter son excellence colonel Assimi Goïta. Vraiment, on n'a pas eu le temps de le féliciter, mais il a libéré Kidal. Kidal bina un politicien de boulot. On est encore au Kidal là. On est massé quand on est équipé, on est en défense de la soutenir à travers l'opération Barkhane et l'opération Serval. On est en souveraineté de Tika, du ministre du mouvement armé. À quel point de la politique, parce que moi, on va sécurité tout sera là. Parce que nous, nous mina, ala est douma, le gardien sera, ala est douma, ou bien c'est comme Mouroutou de Radala, ou bien Marfati Taka Djokou, nous sommes deux cloches. Amour Mouba pour couiller, Amour Mouba Jobi, couiller débuté Corée, Amour Mouba couiller débuté Corée, mais à quand nous? Amour Mouba couiller débuté Corée, on a baissé le mal là. Il va amener le député de tel village et résident en Bamako, député de telle région et résident en Bamako. A député Koro baisse il est même, a baissé le Bamako. Donc, on a une bonne chose, mais on a côté centre là, on a côté nord là, on a côté franchi là. Na où les coups qu'on a kakakuma, ou qu'on a Assimi félicité follow. Tiens là, on a fait courage sur la minga yoke. Il y a des alliances de la noix ASI. La première des choses, taïni jamana nyamoka si faut la kuma ASI ka. Ah les politiciens dit, nan dona ASI la élection na ke tugodi. Ça là, est-ce que ASI tondo élection na ke tugodi? Ça ramène à l'élection de Kaïsi président de Sigwa, ou bien quel est maintenant le partenariat avec les pays membres de l'AES? Mouni a rapport à l'Union européenne. On a intérêt de me faire on a un canine don parce que on dit jamana marabay, mais quand bloqué on a aucun intérêt jamana mara. Parce que on est fou à bon moment de qu'on a les politiciens là, car donc le parti n'est pas créé uniquement pour la conquête du pouvoir ou à l'exercice du pouvoir. À partir créé compte d'or fouillé pour la formation civique et puis que jamanadoum qu'on a folie car qu'on a folie nous les jamanadoum jamana est tabou la partie est créé à combat et nidi donc on va blâmer on note et je voulais et j'ai à dadi la tienne parce que utara kata uniquement qu'il profite micro là pour pas faudra qu'on bosse le kono mais bunya bimi est-ce que bunya bimi kono et je dis au barakenyoin et je dis à quoi autorité organisée mimina et élection nabe et je wele c'est le lieu qui comment ka kla mo la même na ka kuma fo mais ebe kuma be sali boudé beta donc bi ne be Assimi invité à ka partenaire politique ko ni moi j'ai toujours dit que parti munu ka transition soutenir partout partenaire ni partout donner ça à partir de lui président mais ça le kono ou ka doko. Toi, tu ne peux pas que Ebre transition soutenue, transition des Égyptes en place, et que l'Égypte a invité avec la Morale Blakate et le Kouma la Dungour. Il fallait être présent, discuter politiquement avec l'Égypte, même si fait qu'il faut Égypte. Ni à mes cafés, nous me saluons Boudé Kata, parce que au moins, on doit avoir là. Avec CNT, comment bafo ni fauna, vous vous dites maintenant partenaire de la transition, mais pour du rock, comment manana, mon ninja de Aïradoui. Comment faire un fond de c'est pour ça que nous transition doit créer, faire des ailes politiques. Il doit former une aile politique. Attends la transition, mais aile politique, il y en a marre de la tisser. Parce que avec un monde politicien, nous tu fouilles donc. Nous sommes nous me faisons donc. Nous nous salle qu'on a à partir de la transition soutenue. À Alliance B, à plateforme B, kata Assimi projet porté. Kakla EJ félicité ka EJ remercier ayu wulili mi ka ko élection bara élection minen be dirama mais moi e bara badi folo mo ino ben ko 23 milliards da 40 milliards da ka élection organisée mais cette fois-ci avec la guerre avec la récupération des zones perdues le gouvernement est parvenu qu'à moins d'un an pour financer les élections quand on dit ako non ko faut et avec moi refo donc ne boulot transition quand ka copier revoir politicien ko là. Parce qu'il y a des politiciens qui ont fait des choses qui ont fait des transitions. Ou bien qu'ils ont fait des faire quoi. Ou bien faire un don qui ont posé une place là. Quand on les boulot, je vais faire Assimi non fait. Je vais faire un don là. Hey, je vais Assimi de quoi. Je vais faire mɔgɔw bɛ sɔrɔsi ninnu de kɔ n'a bɛ politicien min kɔnɔ ko mɔgɔ b'i kɔ mɔgɔ t'i kɔ dɛ n b'o fɔ bɛɛ ye non mɔgɔ t'u kɔ dɛ. a b'o dun b'a la k'an ka taa élection na dɛ. An ka taa élection na an ka na Assimi de ma.